bi kunnafoni bakurubaw la parti politique tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ walima an b'a fɔ fanga ɲini tɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma URD bi sɔgɔmada in na olu kɔni ye sanbɛ foli ta ka kunnafonidilaw yɛrɛ sɛgɛrɛ a kɛra Bamako yɛrɛ dunanjigiso min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma Hôtel de l'Amitié. Sifinaka minnu bɛ an ka alimamuw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba kɔnɔna na n'a bɛ f'a ma Limama olu kɔni kɛn bɛ ka kalanbulon dayɛlɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka misiri welelaw hakaja ka taa se diinɛ laseliw ma Bamako yɛrɛ sigida 6 yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Farafina kibaruyaw la procureur général n'o ye sariya yɛrɛ matarafaba ye ale kɔni ye wulikajɔw bila sen kan fɛn min ye yuruku ye nafolo dunko juguya ko kɛlɛ bila sen kan Laginɛ Konakirikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bi sibiri donya ye Rajabuma kɔnɔ o tile 19 ye bi ye hijira ye san 1443 sɔrɔ ka foli ni tanu ye waleɲuman dɔ k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu ye danaya ta ka da tele ɲɛtaa kan. Ka kunnafoniw kɔni dayɛlɛ ni camancɛla fanga min bilalen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na marabolo ɲɛma ni an ko ma premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga kunungo juma min bɛnna janvier kalo tile 21 ma ale kɔni ye dunanw bisimila minnu yɛrɛ bɔra Laginɛ Konakirikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ dunan minnu ni bɔra Laginɛkaw yɛrɛ fɛ yen nɔ dunan ninnu ka ɲɛmaya tun bɛ colonel Amara Kamara yɛrɛ bolo ale min ye secrétaire général ye présidence la Laginɛ Konakirikaw fɛ yen nɔ ninnu dunanbaw kɔni nan bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka bɔ Laginɛ Konakirikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ka se ka na tasibila kɛ ka ɲɛsin Ibrahim Bokar Keita ma ale min tun ye Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaa ye waati tɛmɛnenw na n'a ye san 7 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɛ anw ka jamana ɲɛmaaya la dunanba minnu nalen filɛ ni anw ka jamana kɔnɔ o janaja baaraw la u kɔni bisimilara Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ fɛ wa kuma ɲɔgɔnw kɔni tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ Laginɛ kɔni dayɛlɛlen don walima Laginɛ kɔni jamana dayɛlɛlen don anw yɛrɛ ka jamana ye wa u bɛna fɛɛrɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan min b'a to bolo di ɲɔgɔn ma u na se ka sabati Laginɛ Konakiri yɛrɛ jamana ani anw yɛrɛ ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ bari an bɛ se k'a fɔ jamana fila in bɛɛ lajɛlen bɛ lahalaya kelen kɔnɔna na min ye camancɛla fanga walima furancɛla fanga u bɛ ni jamana kofɔli yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen kan min ni o ɲɛmaaya bɛ Asimi Goyita bolo an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Laginɛkaw olu ta ɲɛmaaya bɛ colonel Mamadi Doumbouya yɛrɛ bolo. I n'a fɔ laadala parti politique tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ walima an bɛ se k'a fɔ fanga ɲinili tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ URD ni a bɛ f'a ma l'Union pour la République et la Démocratie bi sɔgɔmada in na i n'a fɔ laadala olu kɔni ye kunnafonidilaw wele ni nanzarasan yɛrɛ yɛlɛmana ka se ka sanbɛ foli yɛrɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen bilara sen kan URD yɛrɛ ɲɛmaaba min bɛ yen nɔ ni waati in na ni o ye professeur Saliku Sanogo ye wa URD yɛrɛ tɔndenw bɔra fan caman fɛ ka na nin kɛnɛ kofɔlen kan baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bilara sen kan bi sɔgɔmada in na jama lajɛrɛ walima an bɛ se k'a fɔ dunanjigisoba min yɛrɛ bɛ an fɛ Bamako yan nɔ ni a bɛ f'a ma Hôtel de l'Amitié u ka jama lajɛ yɛrɛ kɛ so min bɛ yen nɔ n'a yɛrɛ tɔgɔ dalen don farafinna yɛrɛ kelenya tɔnba la n'a bɛ f'a ma Union africaine kuma in sen fɛ masalaw kɔni nana boli min kan o de ye hakili yɛrɛ ka se ka to kunnafonidilaw la o cogoya kelen na gɛlɛya min bɛ URD yɛrɛ kan nin waati in na professeur Saliku Sanogo dan na don nin bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ wulikajɔ kɛra an yɛrɛ fɛ bi sɔgɔmada in na ka se nin kɛnɛ in kan Jawutaba Salifu Ɲare. I n'a fɔ laadala fanga ɲini tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a taamasiyɛn ye tɛgɛ din bɛ ɲɔgɔn ma n'an b'a f'a ma URD a ɲɛmaaba professeur Saliku Sanogo bi sɔgɔmada in na ale kɔni ye sanbɛ foli yɛrɛ ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kunnafonidilaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma fanga ɲinitɔn URD ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen nana niw don ni u ka parti politique yɛrɛ lafasali dɔnkili min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma hymne du parti o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u sɔrɔla ka miniti kelen ta sibila kɛ ka ɲɛsin parti in yɛrɛ sigibaa ma n'o ye Ala ma hinɛ n'a la Soumaïla Cissé min ni Ala ye ale ka miniji dɔgɔya ka bɛn décembre kalo yɛrɛ tile 25 ma san 2020 o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ
kɔfɛ professeur Saliku Sanogo ale kɔni sɔrɔla ka bonyamasege ani tasibila ta ka kunnafonidilaw yɛrɛ sɛgɛrɛ u bɛ degun ni gɛlɛya minnu yɛrɛ sɔrɔ u ka baaraw yɛrɛ la san yɛrɛ kɔnɔna na. An ka bi lajɛrɛ min ye ka lakalitaɲinaw journalistes mun bɛ kuma radio la mun bɛ télévision na min bɛ réseaux sociaux kan min bɛ kibaruya jɛnsɛn diɲɛ kɔnɔ ani Mali kɔnɔ olu wele ka na o fo san yɛlɛmara an bɛ san bɛɛ de k'u ye k'a fɔ fana a ka baara in a ka gɛlɛn journaliste caman u b'u nin to a la caman bɛ yen fana olu bɛ minɛ ka don kaso la aw yɛrɛ ye gɛlɛya dɔ fɔ wariko b'a la k'a fɔ an bɛ aw soutien mɔgɔ min banna ka dugawu kɛ ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma n'u jiginna ka dugawu fana kɛ ala k'u sigi u yɛrɛ ma k'a fɔ aw ye fana aw ye baara min na anw b'a dɔn an URD an b'a baara dɔn an bɛ aw kɔ an bɛ aw fɛ an b'a fɛ a ka baara ɲuman kɛ Mali bɛ cogoya min na bi Mali ka gɛlɛn ko ka gɛlɛn ka ɲini aw fɛ a bɛ se k'a fɔ cogoya min na maliyɛnw ka fɔ ka bɛn an bɛ gɛlɛya min na an bɛ se ka tigɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ aw de bɛ se k'o baara kɛ o si bɛɛ b'aw lamɛn bɛɛ b'a ka journaux kalan bɛɛ bɛ réseaux sociaux la donc aw fo ka wale ɲuman dɔn. Nin waati laban ninnu na fanga ɲinitɔn min filɛ nin ye anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma ko URD gɛlɛya yɛrɛ dɔw bɛ a kɔnɔna na e ko dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la farafaraliw yɛrɛ tɛ ka na URD yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sababu ye professeur Saliku Sanogo a y'a jira k'a fɔ wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye maaw yɛrɛ ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ni parti ba in yɛrɛ a bɛ se ka to sen kan cogo min na. An ka parti gɛlɛya b'a kɔnɔ parti foyi tɛ yen ne gɛlɛya tɛ min kɔnɔ surtout parti belebaw an ka président a taara a banna o kɛra gɛlɛya an bolo o fana ye gɛlɛya dɔ bila parti kɔnɔ an b'a ɲini sisan de k'o gɛlɛya an bɛ se ka solutionner cogo min na ka ɲini Mali URD den bɛɛ fɛ sumala y'an kɛ ɲɔgɔn kan an bɔra yɔrɔ caman ko yen an bɔra parti caman kɔnɔ olu nana fara ɲɔgɔn kan a kɛ URD ye halisa an k'an jija an k'an bolo siri o URD in mɔgɔ caman jigi de b'an kan mɔgɔ caman bɛ yen olu tɛ URD yɛrɛ la mais n'u y'a mɛn ko gɛlɛya bɛ URD kɔnɔ a b'u dusu kasi donc an k'an jija an ka segin kɔ an ka bɛn an ka kuma ka bɛn an ka parti jamana bɛ gɛlɛya la dɛ mais man kan fana ka kɛ gɛlɛya parce que an ka gɛlɛya min bɛ gɛlɛya kɛlɛ o ye anw dɔw ye mais an yɛrɛ bɛ gɛlɛya la donc ça ce n'est pas bon. Masalaw kɔni nana kuncɛ min na professeur Saliku Sanogo ale min ye URD yɛrɛ ɲɛmaaba ye ka taa se maître Bubakar Karamɔgɔ Kulubali ma ani URD yɛrɛ maaba minnu tun bɛ kɛnɛ kan Sumayila Sise yɛrɛ furumuso Asan Traoré olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ lajɛlen u kɔni y'a jira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ cɛmancɛla fanga yɛrɛ min bilalen don sen kan nin waati in na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na. Ka misiri welelaw ka dɔ fara u ka dɔntaw kan ka dɔ fara u ka faamuya togo yɛrɛ kan min b'a to misiri yɛrɛ wele togo o bɛ se ka sabati togo min na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na nin ye hakilina min taara sifinnakaw minnu yɛrɛ bɛ limama kɔnɔna na n'o ye alimamu ka tɔnba min bɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ka kɛ kalanbulon ye kalanbulon min kuntagala bɛ taa tile 2 bɔɲɔgɔnko la Bamakɔ sigida 6nan misiri welelaw hakaja alimamu olu bɛɛ lajɛlen welelen don nin kɛnɛ kofɔlen kan baara ninnu n'o donna bi sɔgɔmada in na ONG Alfarku yɛrɛ jabala la Bamakɔ Amdalayi ACI 2000 yɛrɛ la ni baara in yɛrɛ ta k'a lajɛ an ka diinɛ ɲɛmaaw caman tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se jamana yɛrɛ alimamiba caman ma Mayimuna Kulubali a n'a ka jatala Laji Mamadu Traoré u ye min sɔrɔ seereya la an ka jɛ k'o lajɛ. Yasa an ka misiri welelaw olu bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ u ka baara la ani ka dɔ fara u ka dɔntaw kan jeunesse limama olu ye tile 2 kalan bila sen kan o baaraw daminɛna bi sɔgɔmada na ONG Alfarku yɛrɛ kɔnɔna la baaraw daminɛna ni alikuranɛ kalankan ye ni kɛnɛ kofɔlen kan min bɛ tali kɛ u ka conférence la Mambe Haidara ale y'i da se kosɛbɛ nafa min ni o bɛ misiri wele la ani u bɛna taa tɔnɔ min sɔrɔ a la sini lahara nin baarabaden yɛrɛ a laɲini bɛ mun de nɔfɛ. Alahu taala min y'an bila baarabaw kɛli la n'o dɔ ye ka Alahu taala ka cɛbaw fara ɲɔgɔn kan misiri welela maa 100 ani maa 60 de kun welela anw bolo weleli la pour que ka se ka misiri wele yɛrɛ kɛcogo ɲuman k'o d'u ma misiri wele kiitu mun b'a ɲɛ mun b'a tiɲɛ silamɛya bɛ mun de fɔ o la k'o ɲɛfɔ ye walasa baara in k'a ɲɛ o bolo ka da ka condition dɔ ye a dɔnni ye o de ye an ka bisigi ye laɲini ye ka yɛlɛmali de nati sigida kɔnɔ ka da kan baara min n'a kɛbaga ka ca
maa caman fana b'o la u bɛ ka kɛ ten de o t'a dɔn a mago bɛ k'a dilan u bolo donc laɲiniba min b'an bolo o de ye ka misiri wele k'a segin a minɛ ɲuman kɔnɔ ayiwa laɲini kɔnɔna Bamakɔ dɔrɔn de kun don ka d'a kan Bamakɔ commune 6 in de welela nka mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ minnu bɔra commune Manden fana na ni y'a kɛ ko sabanan ye an delila ka dɔ kɛ o ye maa 100 ye o kɛra an yɛrɛ ka misiri fɛ. Jeunesse Limama président ale ye wolikan kɛrɛnkɛrɛnni ka ɲɛsin misiriwelila bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan nafa caman bɛ u ka nin baara kofɔlen na. Dakuruɲɛlama min bɛ n bolo k'a ɲɛsin u ma o ye fɔlɔ baara min b'o bolo k'a dɔn baara dennin tɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye baara in titiri fɔ a ka kumakan caman na a dɔ ye k'a fɔ misiriwelila n'i ye misiri wele k'i to yɔrɔ min na hali kulu minnu n'o bɛ mankan bɛ se o ma o bɛɛ bɛ kɛ seere ye i ye o kɔfɛ misiriwelila ka dugawu jaabilen don. O titiriba ninnu o kama bɛɛ k'i jija baara in na k'a kalan k'a dɔn k'a kɛ k'a ɲɛ fana. Min bɛ tali kɛ misiriwelila caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan minnu ni o bɛ t'i jɔ fo misiriwelila maa 100 ani maa 60 bonyanko la. Karamɔgɔ Tarawele ni ale fana ka baara bɛ ɲɛsin misiriwele ma ale y'a jira k'a fɔ ko ni formation ba min ni a bilalen filɛ olu tɔgɔ la ko nafa caman de bɛna sɔrɔ a kɔnɔna la. Bon alhamdulillah rabbil alamin ala fo amala albarakada anfaba de sera ma. Parce que ka sababu kɛ misiriwela caman bɛ misiriwele la u tɛ misiriwele cogoyaw dɔn bon ala da o dɔrɔn ma o ye nafaba di o faamu kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u y'a fɔ vraiment jaru ye kosɛbɛ a bonyana ma bon o de la an bɛ fɛ k'an cɛsiri ni yan dɔrɔn tɛ an bɛ fɛ ka kɛ fan bɛɛ pour que misiriwela minnu bɛ yen nɔ an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn dɔn an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn kunnafoniya pour que misiriwele ka se ka kɛ ka ɲɛ ka se ka ba dɔ la ka se ka nafa don a la. Misiriwelila minnu ni olu bɔra Bamakɔ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ani Bamakɔ dafɛ quartier olu kɔni u ka nisɔndiya jira ni k'a jira k'a fɔ ko nafa yera ni formation in na ka ɲɛsin olu ma. A kɛra nafa ye kosɛbɛ ka taa an misiriwelelaw ma ka d'a kan hakilila caman banna an hakilila k'an b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ye kalan sɔrɔ a la min ye an jidi min y'an nafa kosɛbɛ. An tun bɛ yɔrɔ minnu dɔn o farala o ye dɔ fara kan an tun tɛ yɔrɔ minnu dɔn fana o y'an ladɔnniya la alhamdulillah an bɛ ala fɔ k'a barikada. Ni baara bɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya yɛrɛ mago bɛ baara min na n'o kɛ an ka bila en valeur ɲɛfɛ o de ye ninnu ye ka d'a kan misiriwele ye Alahu Taala ka yamaru de ye. Nafa belebeleba de b'a la ka d'a kan an bɛ misiriwele la an bɛ bonya sɔrɔ a la an fa ɲɔgɔn na an ba ɲɔgɔn bolo donc mɔgɔw b'an bonya sigida la. A nafa yɛrɛ belebeleba ye mun ye an bɛ dunuya sɔrɔ ka lahara sɔrɔ quoi donc nafa ba de b'a la bon ne bɛ wele kan lase u bɛɛ lajɛlen ma donc mɔgɔw k'u jija ka misiriwelelaw bonya donc ka misiriwelelaw bila u ka hakɛ kɔnɔ o de ka di ne ye kosɛbɛ. Ni tile fila formation in kɔnɔna la misiriwelila maa 100 ani maa 60 bonyanko olu de bɛna kalansenw sɔrɔ u ka baara tacogo ɲuman kan ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan. A baaraw daminɛna bi sɔgɔmada in na ONG Alifariku kɔnɔna la wa a bɛ taa kuncɛ sini sɔgɔmada fɛ. Ni ye kunnafoni ye an bɛ se k'a fɔ Faransi kunnafoni cariso min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ bɛ diɲɛ tɔgɔ la n'a bɛ f'a ma ko RFI olu kɔni ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ farafinna keleya tɔnba n'a bɛ f'a ma Union Africaine na olu kɔni ye a jira k'a fɔ farafinna tile b'i bolo ni a bɛ fɔ o ma n'o kɛn bɛ jɛkulu ye n'a bɛ fɔ o ma CEDEAO n'o kɛn bɛ ka ɲangi yɛrɛ ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma ni o ye Mali ye. Union Africaine kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ o hakilina nɔ ka min ye CEDEAO min yɛrɛ bɔra ɲangi min kɔni bɔra CEDEAO yɛrɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma o y'a jira k'a fɔ olu kɔni fɛla ye min ye o de ye k'a fɔ cɛmancɛla fanga walima furancɛla fanga min filɛ ni an ka jamana kɔnɔ a kuntagala yɛrɛ kɔni kana tɛmɛ kalo 16 bɔɲɔgɔnko kan nin kɔni kɛra dantigɛli senfɛ min ni a bɛ se k'a fɔ a bataki bɔra kunungo yɛrɛ juma min bɛnna janvier kalo tile 21 ma ɲinini minnu kɛra an ka maaw fɛ a kisaw la an ka jɛko sira a lajɛ. Farafina fara ɲɔgɔn kan kuluba min n'a bɛ f'a ma ko Union Africaine a kɔni yira la k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni jɛnnen don ni ɲangili waleya ye mun talen don ka ɲɛsin anw ka jamana ma. Union Africaine maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u b'a laɲini an ka cɛmancɛ fanga maaw fɛ u kana tɛmɛ kalo 16 bɔɲɔgɔnko kan fanga yɛrɛ kɔni na. Union Africaine maaw y'a yira k'a fɔ ko an ka cɛmancɛ fanga maaw olu kɔni y'a laɲini ka san 5 kɛ fanga yɛrɛ la u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko u bɛ se ka dɔ bɔ a la k'a kɛ san 4 yɛrɛ ye ko
ni a jateminɛ ko o kɔni tɛ bɛn sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Union africaine maaw yɛrɛ kɔni ka fɔ la. O de la u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ a laɲini fɛn min ye camancɛ fanga maaw ye u ka fanga yɛrɛ kɔni di civiliw ma ka tila ka camancɛ fanga kuntagala kɛ kalo 16 bɔɲɔgɔnko ye i n'a fɔ Algérie yɛrɛ kɔni tun ye a laɲini cogoya min na. Fɛn min ye CEDEAO maaw ye ni olu fana kelen n'u ka ɲangili waleya ɲɛsin anw ka jamana ma a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni fana ma wagati fɔ an ka camancɛ fanga maaw ye wagati min yɛrɛ kɔni bɛ bɛn olu yɛrɛ kɔni ma. Union africaine maaw olu ye a yira k'a fɔ ko an ka camancɛ fanga maaw kelen n'u ka politiki maa minnu ni an ka jamana marabaga kɔrɔ minnu kɔni datugu ko o tɛ bɛn olu ma ko wa k'u b'a laɲini u ka ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni labila u ka t'u ka so. O bɛ kɛ sababu ye an bɛ taa finitigilakaw ka kɛnɛ kan wulikajɔ o kɔni bila n bɛ sen kan nin waati laban ninnu na ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana lakanani ma jamana kɔnɔdenw ani u bolominɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nin dantigɛli kɔni kɛra kunnafonidi dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛra araba tɛmɛnen janvier kalo tile 19 san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na théâtre S de l'opération Maliko o ɲɛmaaba commandant colonel Famuke Kamara ale kɔni ɲɛfɔli caman kɛ kunnafonidilaw ye wulikajɔ minnu bɛ senna sisan ka ɲɛsin jatigɛ wale yɛrɛ kɛlɛli ma hakaja an ka jamana yɛrɛ lakanani ko dan na doni bɛɛ lajɛlen na ɲinini minnu kɛra kisaw la an ka jɛko siraw lajɛ. Mali kɛlɛkɛcɛw ka kɛlɛdaga min bɛ yen n'a bɛ wele ko opération Maliko n'o bɛ a kɔrɔyan fan fɛ a wulikajɔ ni cɛsiriw baaraw la u ka ɲɛma n'o ye colonel Famuke Kamara ye ale y'a yira k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ka jija ni cɛsiri dɔ bɛ ka fara a kan wa kɛlɛdagaw o sumalen don nka o bɛɛ n'a ta min ye sɛgɛsɛgɛliw ye ani kɔrɔsiliw o baaraw bɛ ka boli kosɛbɛ a ko ni hakili ɲuman ninnu ani ni hakili lasabati ninnu a bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka sabu kɛ maliden bɛɛ lajɛlen an'an dɛmɛbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen an bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛ in na min bɛ se ka ban ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Colonel Famuke Kamara ka kɔrɔfɔw la a ko kɛlɛkɛcɛw ka ni wulikajɔ in n'i y'a ta k'a lajɛ a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw u n'u bolokɔnɔfɛnw o bɛɛ lajɛlen ka se ka lakisi ale ni adamadenya hakɛ o ka se ka lasabati o de kɛra sababu ye wulikajɔ in kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɛsin maa murutilenw ma ale ni maa kangana gɛlɛnw fo ka se maa minnu kɛlen bɛ ka diinɛ yɛrɛ ta k'o kɛ gilɛkiba ye k'u don a kɔrɔ ka to ka u maaɲɔgɔn bɔnɛ o ni na ni wulikajɔ ni cɛsiriw u ko a lasabatira ka sanga ni waleya ye waleya min bɛ tali kɛ Faransi kɛlɛbancɛw olu ka jija ni cɛsiri ale ni diɲɛ selekena ni jɛkulu tɔnba n'a bɛ wele ko MINUSMA ani Europe gun jamanaw ka kɛlɛkɛ kuluba n'a bɛ wele ko Force Takuba ka se Allemagne taw ma. Colonel Kamara ka kɔrɔfɔw la a ko nin kalo in kɔnɔna na ani kalo tɛmɛlenw na n'i ye baaraw ta k'u lajɛ jija ni cɛsiri dɔ farala kan hakilina ni laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye maa murutilenw ka se ka u ɲini k'u dɔn u bɛ fan o fan fɛ k'u ɲini k'u dɔn ka bɔ jamana kɔnɔden tɔw la ale ni ka se ka taa dɔn u kan o wulikajɔ ni cɛsiriw n'i y'u ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ Gawo marabolo Tesit Ntahara Ntahaka Gosi Labingasa Labizanga Guruma Raus ale ni Menaka marabolo wulikajɔ ni cɛsiriw bonyana ye kosɛbɛ kosɛbɛ bolofara filanan n'an b'o wele ko secteur D n'i y'o ta k'a lajɛ o bɛ tali kɛ Burem marabolo kan Tawusa Bamba Tesalit ale ni Kidali yɛrɛ n'i ye o koɲaw fana ta k'a lajɛ adamadenw ni u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi o hakilinaw la sabatila ye jaabi minnu sɔrɔla i b'a ye k'a fɔ maa murutilen 66 dadi sera ka kɛ olu la 16 olu fana sera ka bɔnɛ u ni na kalo tɛmɛlen na ni hakilina ninnu kɛra sababu ye fana maa murutilenw ka kɛlɛdaga minnu bɛ tin alama Gosi Guruma marabolo kɔnɔna la fo ka se kungo kɔnɔna ma kungo kɔnɔna min bɛ wele ko Sorori u ka daga wɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna an ka finitigilakaw fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka se ka taa yɔrɔ ɲini u la walima u ka se ka u yɛrɛ bɔ ni kɛlɛ jugu in na ni wulikajɔ n'i y'u ta k'u lajɛ u ko min ye maramafɛn yɛrɛ o caman min bɛ tali kɛ 100 ani kɔɲɔn bɔɲɔnko la o fana sera ka sɔrɔ ka minɛ ka bɔ maa murutilenw bolo wulikajɔ ni cɛsiriw la u bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye o minɛn caman fana sera ka sɔrɔ ka minɛ ka bɔ u bolo walasa ka se ka u bolo dɛsɛ o wulikajɔ ni cɛsiriw n'i y'u ta k'u lajɛ a jaabi fanba a bɔra an ka finitigilakaw yɔrɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma min bɛ kɛ hakilisigi ye u ka koɲɛw la. Colonel Kamara ka kɔrɔfɔ la ko baara ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ bolodiɲɔgɔnma finitigilakaw ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye jamana kɔnɔden 3,422 olu ye dɛmɛ sɔrɔ min yɛrɛ ye dumuniko yɛrɛ nasira fana ye min ye jamana kɔnɔden 1,498 a fanba ye an balakaw ye dɛmɛ fana taara ka di olu ma ni jɛkulu ninnu ka koɲɛw la u ko sɛgɛsɛgɛliw fana min ye ka adamadenw yɛrɛ k'u lajɛ bana yɛrɛ nasira fɛ maa 750 olu ye dɛmɛ sɔrɔ kɛnɛya nasira fɛ ka sanga ni hakilina ninnu ye u ka kɔrɔfɔw la u ko min ye wulikajɔ ni cɛsiriw ye kɔrɔfɔ dɔ ɲɛfɔra u ka secteur 1 n'o ye kɛlɛbolo daga fɔlɔ n'o ɲɛmaya bɛ colonel Isa Bagayogo bolo ale ko kabini décembre kalo
kalo tile 22 san 2021 min ye kɛlɛkɛcɛw ye maa minnu bɛ ni kɛlɛkɛcɛya ka di u ye minnu b'a fɛ ka u nin di faso ma minnu b'a fɛ ka jɔ ka faso kumabɔ o tuma 1000 ɲɔgɔn ko u sera ka olu fana ta u sisan bɛ tali kɛ san 18 ka taa se san 30 ma marifa kɔni dira u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa 415 olu bɛ kɛlɛladegiw la maa 235 olu bɛ Gawo marabolo kɔnɔna la maa 180 olu bɛ Menaka marabolo kɔnɔna la kalo 2 baaraladegi o daminɛna ka ban laɲini ni hakilina minnu taara u ka kɛlɛladegi baaraw la a bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u dusukun min ale ni marifa cicogoya ani marifa labaaracogoya o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na ni ye koɲa ninnu ta k'u lajɛ Colonel Isa Bagajogo ka kɔrɔfɔw la wa ko sira min bɛ bɔ Gawo ka taa Labɛnzanga min ye finitigilakaw u ka mobili 5000 ɲɔgɔn ko ye o bɛ taa ni ka segin kɛ o sira kan min ye kalo 3 laban yɛrɛ mobili 1300 ɲɔgɔn ko olu ye fɛsɛfɛsɛli kɛ ni sira kofɔlen kan a wulikajɔ ni y'u ta k'u lajɛ a kɛra sababu ye u sera ka wele bila maa 55 ɲɔgɔn ko ma kɔna olu ɲininka u dalakan na o kɛnɛ fana kan min ye maa murutilenw ka ɲɛmaaba kelen ye u sera ka bolo da o fana kan maa 2 ɲɔgɔn ko minnu bɛ kɛ kamiyon kɔnɔ maa murutilenw tɔgɔ la fana u sera ka olu fana minɛ ale ni maa dɔ fana bɛ bolo sera ka da ale kan min ye mugu pɛrɛnta ye mugu min bɛ foronkoto ni finitigilakaw ka mobili ye ni maa murutilenw b'a don dugukolo duguma u sera ka maa dɔ fana minɛ o saki tun bɛ o fana bolo wulikajɔ ni cɛsiriw la min ye finitigilakaw ka pankuru ye pankuru min bɛ wuli ka yala walima pankuru min bɛ wuli ka finitigilakaw doni ka taa u bila u ka kɛlɛdaw la ani u ka ciw ɲɛnabɔ a yirala k'a fɔ o waleyaw ni y'u ta k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ Gawo marabolo kɔnɔna la Lieutenant Colonel Modibo Jalo ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ pankuru min bɛ yen n'a bɛ wele ko Y12 ale ye taa ni ka segin 130 ɲɔgɔn kɛ kalo sigiyɔrɔma 3 tɛmɛlen na ka daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2021 a wulikajɔw kɛra sababu ye min ye maa 1248 u sera ka o ta doni yɛrɛ la tɔni 20 kilogiramu 176 wulikajɔ ni cɛsiriw la min ye an ka finitigilakaw ka pankuru belebeleba ye n'a bɛ wele ko Kaza o fana ye taa ni ka segin 44 kɛ maa 1670 o sera ka da kɔnɔ tɔni 44 kilo 176 o sera ka kɛ ni pankuru fana kɔnɔ o wulikajɔ ni cɛsiriw fana na u ka kɛlɛkɛ pankuru min bɛ n'a bɛ wele ko Mi35 ale fana ye bɔko 57 kɛ kalo 3 sigiyɔrɔma 4 ɲɔgɔn ko tɛmɛlen kɔnɔna la ni wulikajɔ ni cɛsiriw kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ malidenw ka se k'a dɔn jija ni cɛsiri min n'a bilalen bɛ sen kan finitigilakaw fɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw ni u bolo kɔnɔfɛnw lakana kɛmɛ sara la taa ni ka segin mun kɛra Mali faabaw ani Mali kɛlɛkɛdagaw ale ni kɔgɔduguyanfan ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tali kɛ 50 ɲɔgɔn ko la finitigilakaw ka ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔ la n'o ye Lieutenant Colonel Abdoulaye Kane ale ko jɛkulu fɔlɔ n'a bɛ wele ko rôle 1 et 2 laɲini min bɛ tali kɛ maa 300 ani maa 400 ɲɔgɔn ko la sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛra olu la k'u ɲini k'u dɔn baaraw bɛ ka taa cogo min na adamadenw yɛrɛ ka gɛlɛya yɛrɛ nasira fɛ bana yɛrɛ sira fɛ ani o sɛgɛsɛgɛli ninnu ta k'u lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ bana min bɛ tali kɛ ɲindimi la ale ni bana min bɛ tali kɛ kunkololabana ale ni o n'a ɲɔgɔnna caman adamaden fari mako bɛ jɔ fɛn fɛn la ka se k'i ka maaya dafa o sɛgɛsɛgɛliw caman kɛra finitigilakaw fɛ ka ɲɛsin a jamana kɔnɔdenw ma o ni wulikajɔ ni cɛsiriw n'i y'u ta k'u lajɛ a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɔ ka se ka fara bolodi ɲɔgɔn kan Mali finitigilakaw ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ɲuman ye hakilisigi ni basigi ka sabati kiri nasira fana fɛ ɲɛmaaw ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ min ye san 2020 ka se san 2021 ma sɛbɛnfura 20 ɲɔgɔn ko sɛgɛsɛgɛliw kɛra o kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ tali kɛ marifa suɲɛw k'ale ni bɛnkanni wale ka taga ɲɛsin an balakaw ma san 2022 kɔnɔ a yirala k'a fɔ sɛbɛnfura 3 ɲɔgɔn ko bɛ yen minnu sɛgɛsɛgɛliw fana bɛ sen kan a hakilina ni laɲiniw a bɛɛ lajɛlen bilala sen kan walasa adamadenw ka hakɛ an'u ka jo sariya koɲɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka lasabati ka kuma yɛrɛ kuncɛ finitigilakaw fana ye u ka dɛmɛ an'u ka hakilina ɲuman k'o ta k'o ɲɛsin finitigilakaw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ baara min na ni a tun bɛ san caman bɔ u tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka ni kalo laban in na hakilisigi ni basigi bɛ ka na u ka se ka u jija u ka se ka lasabati u bolo u ka wulikajɔ ni cɛsiri a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ka se ka kumabɔ jamana kɔnɔdenw an'u bolo kɔnɔfɛnw o bɛɛ lajɛlen ka se ka lakisi halisa finitigilakaw ka kɛnɛ ka 20 janvier ni o ye janvier kalo tile 20 ye min bɛnna alamisa tɛmɛnen ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye anw ka finitigilakaw u tɔgɔla don min ni a bɛ ɲɛnamaya walima anw ka finitigilakaw don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi u yɛrɛ tɔgɔ la ni o san 61 o ɲagaɲagaw baaraw bilara sen kan nin kɔni don in fɛnɛ ɲɛnamayara Gawukaw yɛrɛ fɛ yen nɔ Gawo ye anw yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɔgɔdugu duguba ye baara ninnu kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ tun bɛ Gawo yɛrɛ gouverneur bolo ni ale yɛrɛ ye général Musa M Traoré ka taa se
théâtre est de l'opération Maliko Mani Orenyama colonel Famuke Kamarai nous bela jelen tumbe akena ka katase gawere mabacha mama ñunu munun kera tilenyata fe akisawla anga jekulaje 20 janvier a ɲɛnamayala Gao région kɔnɔna na baara daminɛna commandant des troupes ale ye foli kɛ ka taa finitigilakaw ma o kɔfɛ commandant des zones ale fana o baara kelen sentama opération Maliko ale commandant fo ka taa se Gao région gouverneur ma olu bɛɛ lajɛlen y'u matagama ka finitigilakaw kɔni fo foliw tɛmɛnen kɔfɛ u ye Mali drapeau kɔni yɛlɛ mun ye gouverneur ye général Musa Moriba Traoré ale ye tâche bila kɛ ka taa maaw yɔrɔ la Mamulu fatura Maliko la a ko nin wagati laban in na finitigilakaw ka cɛsiri ani foli ka kan sabula ale yɛrɛ nisɔndiyalen don n'u ka sebaya ye juguw kan ko ni jakusa kelen mun nana bila Mali kan k'a kɛra sababu ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɔnniya de sɔrɔ wa an ye faamuyali fana caman kɔni sɔrɔ diɲɛ bankun yɛrɛ baara kɛcogow kan a kɛra sababu ye an ka finitigilakaw fana sera ka nɔbɔ u yɛrɛ ye ka sɔrɔ maa ka dɛmɛ tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na an ka jamana kɔnɔ colonel Kamara ale y'a jira ko maa 7,422 olu de kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ mun bɔra finitigilakaw yɔrɔ la ani civiliw yɔrɔ la maa 7,000 fana olu ye furaw kɔni sɔrɔ kɛnɛya bankun kan wa o la maa 1,498 olu bɛɛ lajɛlen y'u ka dɛmɛ sɔrɔ kalo 3 laban na san 2021 pankuru ye baara mulu kɛ an ka jamana kɔnɔ u bɛ taa se fo baaraba 1,673 ma o jate kɔnɔna na pankuru ye pani mulu fana kɛ 556 o kɛra ni kalo 3 laban in na san 2021 sugujo ani jama fara ɲɔgɔn kan mun ye finitigilakaw ye o ye maaw lakana o baara dɔw fana na kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna Gosi dugu kɔnɔ Burem dugu kɔnɔna na Bamba kɔnɔna na ani Gao région yɛrɛ kɔnɔna na kosegi o kɛra finitigilakaw ka baarakɛtaw la an ka jamana kɔnɔna na kabini Bamba cimaw kɔni donna o la selu ni o walawalaliw kɔni kɛra kosɛbɛ ka d'a kan maa minnu bɛ n'olu banana Mali tɔgɔ la maa minnu bɛ n'olu fatanyana maa minnu bɛ n'olu cɛtanyana k'olu jate don ni dɛmɛ min fana ka kan u ka ɲɛsin u ma ɲɛfɔli la ko maa 55 ni wagati laban in na olu kɔni minɛna an ka finitigilakaw fɛ wa maa kelen kun b'o la o mɛnna u kun bɛ ka ɲini ka d'a ka waleya cɛjuguw kan o minɛdon mun ye mugu preta kumaba 9 ye o tun bɛ u bolo fo ka taa se bɔmu dilan minan caman yɛrɛ ma moto caman o fana minɛna Menaka ale zone yɛrɛ kɔnɔna na Cɛdeba dugu kɔnɔna na Tenderaman kɔnɔna na Tinabaw kɔnɔna na ani Andera Bukan kɔnɔna na Banbacima maa 200 ani 50 olu minɛna ni wagati laban in na u la maa 415 olu ko bina kunnafoniya jolenw di an yɛrɛ ka finitigilakaw ma u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na hali bi Banbacimaw kɛlɛli ko la ni 20 janvier ɲɛnajɛ défilé la mun ye finitigilakaw furumusow ye ancien combattants muso ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu denmisɛnnilakaw mulu bɛ kan kɔnɔna na ani an ka finitigilakaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun nin bɛ ɲɛnajɛ kofɔlen na Farafina kibariyaw ka taa se diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen ma Laginɛ Konakirikaw olu kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ ka a ɲɛsin yuruguyurugu yɛrɛ nafolo dunko juguya min bɛ kɛ u ka jamana yɛrɛ ka procureur général ale kɛn bɛ ko o kɛlɛ da don Farafina kibariya tɔ ka taa se diɲɛ fanto ma an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ Kiribolo min bɛ yen n'o kan ka baaraw kɔni kɛ ani ka kiriw kɔni kɛ ka ɲɛsin jamana nafoloko kɔni ma hajirala k'a fɔ ko o kɔni bilala sen kan Guinée Conakry kɔnɔna na n'o b'a wele ko cour de répression des infractions économiques et financières hajirala k'a fɔ o bilalen sen kan juma tɛmɛlen sa fɛn min ye o ka procureur général ko o kɔni ye wulikajɔ kɛ o nɔgɔnni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka se ka gafe 10 bɔɲɔgɔnko ka se ka o kɔni di ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni ma o kiribolo kɔni ma cogoya min na ni o gafe o bi kunnafoniya di maaw kan maa minnu ni olu kɔni ye jamana nafolo ka se ka a kɔni buruja cogoya min de la wa jirala k'a fɔ fɛn min ye o sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ yen ni o kɔni bɛna daminɛ ko a bɛna ɲɛsin min de ma o de ye maa minnu bɛ yen n'u ye nafolo suɲɛ wa ko fɛn min ye ni kɔni na kɛ baara fɔlɔ ye baara fɔlɔ min ni o kɔni daminɛna kabini camancɛ fanga maaw ni olu kɔni nana ni o kɔni kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka yuruguyurugu kɔni kɛlɛ cogoya min de la wa jirala k'a fɔ gafe minnu kɔni dila ni kiribolo kɔni ma fɛn min ye société Joma SA ni o kɔni ye cakɛyɔrɔ min bi maa min ka bolo kan fɛn min ye Alpha Condé k'ale
ale to fanga na ale ka maaba dɔ ni o kun bi président yɛrɛ nagakɔrɔ ale ka yɔrɔ dɔ kɔni don o de la fɛn min ye procureur Charles Gourel le kɔni y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn min ye jamana yɛrɛ ka cakɛ yɔrɔ dɔw ani jamana ka cakɛ la dɔw fana ko olu kɔni ye jamana nafolo kɔni yuruguyurugu ka suɲɛ ko olu bɛɛ lajɛlen ka ko kan ka jateminɛ halisa fɛn min ye procureur Charles Gourel ale kɔni ye min fana kɔni kɛ a ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ ko gafe caman fana bɛ olu kan ka di ni o gafew ni ye jateminɛ kɛ fɛn min ye jamana yɛrɛ ka cakɛ yɔrɔ 15 bɔɲɔgɔnko ko o kɔni se bɛna ye o la ko a kɔni kɛn bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ olu bɛɛ maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna bi wa fɛn min ye ɲagali minnu walima dansagawale minnu fana kɔni kɛla san 2019 ka CNDT Dadis Camara ale ka maaw to fanga kɔni na ko o baaraw fana kɔni bɛna kɛ ni kiiribulon kɔni fɛ wa a jirala k'a fɔ fana fɛn min ye société 10 bɔɲɔgɔnko wɛrɛ fana bɛ yen fɛn min ye olu fana ka jateminɛw bɛna kɛ ni kiiribulon kɔni fɛ i n'a fɔ société Air Guinée u ka avion so fo ka taa se u ka banque centrale ani société chemin de fer u ka fɛn min ye terrain siraw ani u ka cakɛ yɔrɔ min fana bɛ yen n'u b'a wele ko Futurelec ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna jate a fɛ wa a jirala fana k'a fɔ maa kɔni bɛ sa politikimaw la ni olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ ni baarakɛ yɔrɔ kɔni ye ni u kɔni ye ni siga kɛmɛw la k'a fɔ yuruguyurugu tɛmɛnɛw ka sira fɛ ko olu bɛɛ lajɛlen ka fɛn min ye gafew bɛna jateminɛ fɛn min ye ni kiiribulon maaw kɔni fɛ. Afrique du Sud jamana kibariyaw la a jirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni fiɲɛbana min bi diɲɛ kɔnɔ n'u kɔni kɛn bɛ ka maa caman ka se ka olu kɔni minɛ Afrique du Sud kɔnɔ fo ka taa se ka maa caman fana kɔni fatu o de hukumu kɔnɔ yaasa bɛɛ lajɛlen na se ka a vaccin ni u ye fura min bi kɛ maaw kɔnɔ yaasa bana in kana i sɔrɔ cogoya min de la ka se ka bɛɛ lajɛlen ko o sɔrɔ ka kɛ u yɛrɛ la fɛn min ye Afrique du Sud olu ka waribatigi dɔ ni u b'a wele ko Patrick Songchon ni maa min don ni a yɛrɛ buruju a bi bɔ Chinois jamana kan nka maa min don fɛn min ye l'Américain jamana maa don nka a bangena Afrique du Sud yɛrɛ de kɔnɔna ale kɔni ye ni usine ba dɔ kɔni bila sen kan usine min ka baara bɛna kɛ yaasa ka se ka fɛn min ye fura in ka se ka a kɔni dilan cogoya min de la a jirala k'a fɔ o fura ni o kɔni dilanla o na kɛ sababu ye fɛn min ye Afrique du Sud jamanaden bɛɛ lajɛlen na se ka vaccin kɔni sɔrɔ ka kɛ o yɛrɛ la cogoya min de la o ka ɲɛfɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye a bɛna ni fura dilan yɔrɔ min kɔni bila sen kan a bɛna bila fɛn min ye sen kan Afrique wa africain fana kɔni ye wa yaasa ka se ka furaw fana ni maa wɛrɛ kɔni mɔgɔ b'a la diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'o cɛ ka taa o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen fana kɔni na wa a y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye a ka ni usine a bɛna fura hakɛ min kɔni de dilan san kɔnɔ min ka ca ni fɛn min ye miliyari ye yani san 2025 cɛ o de hukumu kɔnɔ a ka fɔ cogo la ko fɛn min ye fura minnu bɛ yen ni u bɛ ka fiɲɛ bana in kɔni kɛlɛ komi olu bɛ yen ni o dɔw bɛ yen o dɛsɛ bɛ fɛn min ye ka bana in kɔni furakɛ gɛlɛya min ye olu sɔrɔ ka se ka olu gɛlɛyaw furakɛ ani bana in bɛ ka yɛlɛma cogo kura min fana kɔni boloda ka se ka fura in dilan ka bɛn ni o fana kɔni y'a na se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni furakɛ cogoya min de la wa ko n'i ye jateminɛ kɛ Afrique du Sud n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye bana in kɔni ye maa caman kɔni minɛ u fɛ fɛn min ye maa 3 ani bɔɲɔgɔnko kɔni ani fɛn min ye maa 93 ani 400 bɔɲɔgɔnko olu kɔni fatula bana in kɔni fɛ fɛn min ye Afrique du Sud kɔni kɔnɔna na. Yemen jamana kan fɛn min ye sibiri ni o bɛna janvier kalo tile 22 kɔni ma i bɛna jateminɛ kɛ fɛn min ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele ko coalition militaire ni a kɔni bilalen don maa min ka yamaruyaw kɔnɔ o de ye Saudiya jamana ye Arabi Saudi yaasa ka se ka Yemen faamaw k'u dɛmɛ ka u ka fanga kɔni sinsin cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn min ye Yemen yɛrɛ bamaci kulu maaw ye n'u ye rebelles ye olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko ni maa ko fɔlɔ n'u ye ni jɛkulu in ye ko u kɔni ye migiperanta kɔni folo u ka yɔrɔ masina dɔ kɔni na ni olu kɔni kɛmɛ ka u sigi yɔrɔ min na kɛmɛ ka maaw mina k'u bila yɔrɔ min na n'u b'a wele ko centre de détention ko o kɔni kɛla sababu kɔni ye fɛn min ye ka maa 70 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu kɔni bɔnɛ o ni kɔni na o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye ni jɛkulu n'u ye coalition maaw ye n'u ye Saudiya jamana maaw kɔni ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni boloda u ka ɲɛfɔ cogo la ka kow jateminɛ kosɛbɛ ko nka olu kɔnɔna na min de jateminɛ fɛn olu ka jɛkulu ko juma ko o kɔni ye mugu forota dɔ ka se ka o kɔni fili dugu min na o b'o o dugu de wele ko Odeida nka k'a fɔ ko fɛn min ye Yemen Houthis n'u ye rebelles ye ko bɛ ka kuma minnu kɔni fɔ k'a fɔ ko olu ka mugu folotaw ko o dɔ kɔni kɛla sababu ye ka ni maa 70 kɔni fa u ka ni yɔrɔ kofɔlɔ ninnu kɔni na ko o kɔni tɛ saba kɔni ye n'i ye Saudiya yɛrɛ ka ni jɛkulu ye n'u ye coalition ka fara jamana wɛrɛw kɔni kan i n'a ye k'a fɔ ko u bɛ baara la kabini san 2015 fɛn min ye Yemen jamana kan wa olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa fɛn min ye Yemen faama minnu bɛ fanga na bi ka se ka u ka fanga kɔni minɛ ka sinsin ka di o kɔni ma o de la fɛn min ye o coalition o kuma lasela n'u ye général
Turki Al Makiye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko otisiw ye kuma minnu kɔni fɔ ko kunnafoni kolo do fɛn ye o ye galoda olu kɔnɔna olu ma ni baara kɔni kɛ wa jirala fana k'a fɔ Arabi Saoudite a bɛ ni jɛkulu in kɔni ɲɛma yaasa fɛn ye ka se ka Yemen jamana ɲɛmaw kɔni sinsin wa ani silamɛ jamana dɔw fana bɛ n'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛkulu in kɔnɔ na n'u ye Émirats Arabu maaw kɔni ye wa jirala fana k'a fɔ otisiw n'u ye Bamacikulu maaw kɔni ye wa jirala fana k'a fɔ ko olu fana kɔni dɛmɛlen don maa minnu de fɛ o de ye Iran jamana ye yaasa olu fana na se ka na fanga kɔni na cogoya min de la. Anglew fe ni ye jateminɛ kɛ kabini fiɲɛbana in kɔnɔna na ye gɛlɛyaba kɔni do fɛn ye Anglew kɔni fe nka fɛn ye gɛlɛya wɛrɛ o kɔnɔna na daga do o dala fɛn ye bana yɛrɛ ta kɔfɛ o de ye maa minnu be n'u bɛ ka bana in kɔni furakɛ n'u ye kɛnɛya tigilamaw kɔni ye a jirala k'a fɔ minnu bi sarata ko o kɔni ye wulikajɔ kɛ k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ u ka dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ni u b'a wele National Health Service n'u ye Anglew yɛrɛ ka foroba dɔgɔtɔrɔso kɔni ye a jirala k'a fɔ maa minnu be sa kɛnɛya tigilamaw la minnu ye minɛnw kɔni cɛ ka bɔ a kɔnɔna k'a fɔ u ti baara kɛ bilen o ye maa minnu bi t'i jɔ fo maa 27,000 bɔɲɔgɔnko kɔni de la ka taa fɛn ye kabini juin kalo ka taa septembre kalo la san 2021 ko o maa hakɛ ko o kɔni de bɔla fɛn ye ni dɔgɔtɔrɔso in kɔni kɔnɔna na wa maa caman olu kɔni y'a jira k'a fɔ u be baara kɛ fɛn ye lahala minnu na o lahalaw kɔni man ɲi ka sababuya kɛ ni y'u ka lahalaw jateminɛ ka ni ka maa wɔrɔ tɔw jateminɛ u ka lahalaw man ɲi ka olu taw kɔni bɔ wa jirala k'a fɔ fɛn ye cakɛlaw yɔrɔ ka jɛkulu n'u ye syndicats kɔni ye olu fana kɔni ye jateminɛw kɔni jateminɛ ka ye k'a fɔ fɛn ye mɔgɔ ko fana kɔni bu o la ko wariko dama kɔni tɛ ni ye jateminɛ kɛ fɛn ye maa caman be n'u ye kɛnɛya tigilamaw kɔni na ko olu kunkolo yɛlɛma bɛ ka olu sɔrɔ hakili waasi bɛ k'u sɔrɔ ka sababuya kɛ baara kɔni ka ca o kɔni ma ko o de la fɛn ye caman be o y'u ka minɛnw kɔni kuru k'o sen do ani k'o sen kɔngɔ ka bɔ ni dɔgɔtɔrɔso in kɔni kɔnɔna na ko o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi fɛn ye Langilɛ jamana kɔni kɔnɔna na. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ k'a di an ma ka foli ni tanuni k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma sini ni Ala sɔnna ma aw ni Jɔnkolonin Kulibali aw na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ farafinna bangun kan ka taa se diɲɛ fan tɔw ma walawalali n'a kɛ o la k'a ɲini Masa Rahamani fɛ basigi ani kolosuma Ala ko sabati an ka jamana kɔnɔna na.